kuna otmana ima wote malami bi kalamble Yusuf donia foli bi barakada bi bi fo yantigi ni nema uka bi fo ki barakada Yusuf aywa Allah ta'ala kala inde ni Malik ibn Zar alika baraimi akanga Yusuf lasede ni yoro de la ori Allah ta'ala kala ni wari flani abolo dibnu wa saba wari sorola ibone na koy ibina anta maghbun hatta walau kunta ba'tahum Yusuf hani Yusuf fere hal ni asuma agiriya hake sanuni warla ni oduma ibina tori Maliki ibina koy Maliki ibina ka sanna koy we kaba ko yere dibnu wa saba ko hal ni ya fere ka Yusuf yere giriya hake sanu ani wari ni ode di ibina Yusuf kola falih abiko fo هل تعي بك ما من فوق hakili be kuma ina ko ne bina ima ye awa fen suru la tunna tugum na wa anga bagaw fana tara biri kolon yoro la o kera gwansande هل كان لاجل ان تصيب انت o kera mo ko so e ka sika warre sorowa wala ka Yusuf ka sia kishide ne ko ni ni sika la fiu kolon yi ka timia o kera Yusuf de barakala ne bodo ne dale mbola halisa wa hakili taala ne bulu jara ne kelen ka fo ko ba bugo mi ne soro انا لم اشفى الا ne rema kene yakoy fo Yusufu ka duwawu a magara bulu la ka duwawu ke o de ne kene yakoy make Malike fana hakili bala o Yusufu ay ne kisi ka bossa ya bulu chugo minna ne ma kene ya fo Yusufu ka duwawu de ne kene yakoy Yusufu ka duwawu de ne kene yakoy ببركة يوسف Yusufu baraka de la no basoro na forum so hakete minna انه لم يكن انسانا Yusufu ni ma to te kilen ye koy ما ذكرتموه من المعجزات ay mi foni kabako kode التي لا يقدر عليها الا mi انبياء mashiti sala fo Allah ta'ala kan nabi nyumaw كيف اغفلت عنها mun ko so ne hakili mani shi ومن عساه يكون يوسف Yusufu yara ye join sa لماذا لم يطلعنا على حسب mun ko so ama dabe fanye ama bokolo fanye ala danga bi kan fali iya nga nyana ma gelaka ne nyana ngone no basoro nga sai bi ka ira ka ko ne kera ma bonne ne bina Yusufu ko la mbone na Yusufu ko la bina الويل لك يا bonne bi de fali فانا لم ابع عبده ko ne لعلي بعت وليا ne ma jo fere ko la Allah ta'ala ka wali judo wala Allah ta'ala ka kide no ne wore fere ko ibatoro ne na nyuma fere ko في قوله ima ya be kuma jogo nyuma la jogo minawa وكل ذلك الحلم في ima amuyule be jogo minawa لم نرى قلبه الخالي من wala adusukun jugo ya ta kono ne moye مثل مرآة adusukun sanembe ina fo dungare saniyale adusukun jele ne moye لقد كفرت بكل الآلهة المصنعة wa ne bana ala bela jelena ne bana Allah ta'ala to bela ala to bela jelena tugura Allah ta'ala kilen pede ko Yusuf yemin wele سوف like أعوض على نفسي هذه ni bi mina afale fo nga fen doke sisa kwa ba nyini kwa le bina ko Yusuf ko la إلى أين ebutami لا يسعنا أن نفعل شيئا arta fo ke sa de su ko le baina حتى يطلع ato fo duha je folo hakili kunna sande Malik ibn Zar Allah ta'ala ya hakili datugure Yusuf ka ko akana na don sabula Allah ta'ala ka lanyi Yusuf ka ta aka bo abulo ka ta masa kefe isa ko munu kera ali hakili mo shiye wa ya bo kolongo no chugo minna ni ko munu kera hakili mo shiye nga sanda hakili kunna أين هو قصر المحترم Potifar ka sanga so be fanyi mefe هذه الطريقة ni sirayin labana be yende abin sirayin labana Malik ibn Zar hakili kunna sande Yusuf ko aya don si sande ko chama kera banabato kenera fembe kera nga hakili mayede we Allah ta'ala ka lanyine hakili girena de hakili girena Yusuf ko la nga sisa hakili dayele la ala ka lanyine kera هاي aha علاني هنا aw mun kaya aw be mun kaya لملاقاتي على المقام anda na be fe andi Potifar de ka nyoye القائد رد ijo أمون fulan ka ta fo rodo amini اتبعاني aw ay tu ko kele kuntigi rodo amun anga ta fo yi rodo amun o be ta fo yi folo ni fe ka se Potifar ma fi ka ta ale fe folo ni bora ale fe ale soro ki blakata Potifar ka pale kono سيد القائد kele kuntigi chef la be ya o be fe oni Potifar ka nyoye ماذا تريدان من aw be mun de nyini Potifar fe misra fama misra maba
لقد بعته بالأمس كنو ني جون دو فيراما إن الرجل الذي باع أفاي البارحة قد جومي مي جون فيراما كنو كما أنا مكوتا ناكا نيوي ني جون فيراما كنو سألتك ماذا تريد نكو دي بمو دي نيني أفي أفوني قبضنا منه ثمنا يقول أيو سوغا من أفي أسوغا كتيا كتيمي جون رسوغا أنا نمنا نفرور سيغاما أكا نفرور سراتا تيارا كجو أمنا ورطولا سيغاما رود أمون أو ينا أي مكونو رود أمون أبنا تافو بوتيفاري فلو مالك بن زار أحكي لكم نسيسا ما الخطب رود أمون؟ رود أمون أكردي التاجر الذي باعكم الغلام جو كلامي دمتني في ريما كونو أبي دالا أبي فينا كنيوي مي جو في ريما كونو أبي فينا كنيوي أها أتوا كنا يوسف زليخة لا تبدو مسرورا أيها العبراني. إبراني كابنا فين سجالين ترى يسرني أن أكون ها هنا. نين سؤالك كافو كومبيا نغا يسوءني أن نغا كافو نيجوين وكونو بيكان نسونغويا وهل ترانا نعاملك يلا أو بيكا إمنا إنا فامي جون منا تشوكو منا وا تعاملونني بما أو بيكا نمنا نفعي منا أوكا جورون بكا ما هكا نغا أبي أو نينا أو بيكا نيوما يدكيني كما نينا من جواب حدث نيكي ويا جابيه أبني عليه آمالا كبيرة نتبع جوني كاكوي نندين كاين دي والكتابة أبي سي سبننا أبي سي كلانا فوفن بالا أبي تشكاين فنا كرا أن فريمان يدي أن ندك فرين فلتقر عين سيدة القصر كنت مسو يا كريسي نت فوي فنا كرا ني نت ناكما ني كوفه فني جندي ولا ماني فما جندي نت ناكما أحسن يكاكما كان يانا او كافسا كوسبه من أي بلاد أنت؟ إبرا دوغ مدلا أمك وأبيك إفا تويدي با تويدي وما الفرق بالنسبة لي؟ كو أبيتي كلين وا ما تيجي مسو لا يعدو كونه بدوي نيموني بروسو كنا مودي باني ميشيغانا ودو هل طلب أحد رأي؟ دوني كاكيلا يني دني بوفو كالي ماما كجوغون لكن ملامح وجه يوسف سيف nga yusufu nyada tuya ubayda ka fo abura la sidi badila ubayda ka fo yirbulo nyuma abura wodila koy yirbulo korotale aywa uflani malik ibn zar ani fale jo kala karati wodi لعلك ندمت ota inim sara isegiri ko awo ay قبل أن أشرح لكم سبب soni nganna ku nyafo awye أود أن أمضي befe halna kere wati damadoy akato nekere yusufu ka fere wala folo أريد أن befe أودعه befe للمرة ka yusufu ka be dashien labana ka hagoton an yusufu ka fere folo awonyi famu أصعب أن تفارق aka gelen ika ma faranyoya ina fo yusufu nyona ko ni أرشدهما إلى القاعة aw aitanu ye kere fe aywa palaina aitanu ye aywa salona ukata nyonyi ukata nyoka beda malik ibn zar akuka to folo ani yusufu ka nyonyi ani yusufu ka nyonyi folo akado malik ibn zar أترين yaye إن قلبه لا يطاوع adu sukunti ka son show akafara user sifla لقد جئت لأسألك عن nana kana yin niga ولا أغادر المكان حتى ka تقبل boy ifala ni ka dugulan te boy ani matnya fonye na fi ni bora kolon ay ite kolon de ay سمعت هذا من قبل ni ne ni bekateme iba nya fonye de nin kalima ne Allah taala ni ma fuste fona kara ale e ka febe fone e jonye ifa e jonye fika fonye ni Allah taala mi ma sakele أن تعاهدني أن otmana la hidu dia Allah taala nya koro ka fo mina judo min fiye kita yereke otmana la hidu dia أعاهدك على billahi duddi ma o ka men kale ni sayyidina ibrahima ka alay men o finyana أنا يوسف ne yusuf ye ويعقوب ne yaquba den ye إسحاق me ishaqa den ye me ibrahima fana den ye aywa aya do sisande الويل bona bene الويل bona bene أنا وأنت nene awe binake dewnde أنت من ذرية النبي إسحاق ibra ishaqa la
وأنا من ذريتي. نبرا النبي ما إسماعيل لا لا ترحمني. على كان هنا نكوي جا أي جريمة؟ نكو جوجو جمالك نني هنا مانغا. لما بعتك يوسف؟ من يقصد نيفير يوسف؟ لطالما عرفت أنني ne ya doka fa bina dun yeko ne odo مستاء أبدا. wa mi kera o madigine na koyo mafugi na andu sima kashi wala mi kera fana كان قدري أن آتي la tige kera ni kana misran ana fere ala de wala tige ما جرى كله min kera o bela gele o bora Allah taala yo ala ka dabari de abina kuba do de labe masata ala ko ni لديك آية ala وكان علي حينها أن أفضها إلى kaba ko chama ke ne ku nga doka fa ni ma to te kilenye بل أنت نبي nabi nyumande الوهيل لي من باية bone bene ne mi nabi nyuman fere سأحمل هذا ni be ke lebu ne lan shibe ay imada هيا انهض. imada wuli imada ka wuli قلت لك إن الذي ne جرى كان afie مقدرا. min kera wala tira ka bo ala de yoro علي أن آتي إلى wajibu do ne kan naya ngana fere ngana se nga cikan ke de kera here sababu ya ima duguma ke koy على ذلك bi fo ki barka da wala kera here sababu de هذه الخطيئة. ne te ni ka tawu ya fan yere shon te ni ka tawu ya fan yere خذ oh wa ni mine هذا هو صق العبودية ika jo ya sebe de الذي ni وقع عليه أولئك الفتية. kabla munu yi fere uye sebe min kere o ka sebe ni de ne uyi sebe uyi fere sebe min na de wode ni to ya folo de لا أود أن تسمع ما سيدور mam na tamani yo ken te fe kame to ya mam na tamani yo ken te fe kame heba sisa malik ibn za'ar aya do heba ay wari bla dibnu wasaba أنا أتقدم من صاحب المقام بوتيفار. Potifar ba nyina fe mi misra ma baye ka nyina fe مضطر أن أطلب wajibu do fo nga faye فسخ العقد الذي be fe bemba ni yon che anga boroto أريد أن أبيع yusuf fere man ne ble debe ka fere anga sani boroto أحسن anyena قبل ساعات kako ler kele dronye الذي ni ko be ka fo mami awa ni jama kisen yi fere ngoti ye nalumaye أرى أنك ga sisa abuna fo hakili sigira ima لتدرك sisa ye filimi ke ibe fe kana ala la ولكن nga afo ima me folo imena de يجب عليك أن تشغل فكرك ikma ga hakili munu so ni ka fere kede الأوان. o tega nyeble o tega nyeble صاحب المقام. joro لن batigi أتوانى عن أن أبذل nebe nga na foro be la jere dima nga sika yusuf la segi أرجوك لنفسك bi العقد dele الذي anga fere imboroto he emma mede wa fama yi mi fo wa im ata sigi ma imana nyini chugo imana ke chugo imana ka fe diete so قلت لكم إنني wande fana ne nim sara yusuf fere la koy يبيعكم يوسف anta fere ma koy wante boya nate اسمعاني إذا he ayo kwala me nakara nye fralle yaye bawta ka do kaso kono ayo boya أنا لن أغادر nete yambla koy fonga tani yusuf ye عالي المقام joro batigi iso sa yusuf segama Hurud amun رجلين السجن ay tubla kasola اللهم اشهد أنني ala ika ke sere ne yusuf fere wa nim sara yusuf fere ka ala ne nim sara yusuf fere ma yusuf segama ne nim sara yusuf fere la ay yusuf segama ay nta fere nta yusuf fere tuguni yusuf fere ni mabo ay ga fere boroto ay yusuf dia nta yusuf nti fere abada ay yusuf fere segama ko atudo kasola أبدا لو عفى عنهما العزيز. fama ite ya fuma قد تجشم عناء الخطر لأجل uduna farati la nere kama de ite ya fuma uduna farati la nere kama Potifar yusuf ye delike لقد استحق أن يعاقب uni nyangata ka yere de uni nyangata ka أكرر طلب ne be nganyine ba segi tuguni be sega kan bi deli ya fuma فأصفح عنهما be ya لأجل fuma نفسي. user safe kama be ya fuma فليطلق سراحهما ayu labla ولا حاجة لحبسه. aw kanu datu ble ko honi fer kata fo ko ku labla ko kanu datu ble honi fer yusuf ye delike malik user safe ما هو سر ika gido ye jibade ye mi ya fere ma mi fere o ka nyina ma do faratila e kama وما أدراني سيدة ne bodo wa hunti أنا لا muso أملك من أمر نفسي ite شيء. fusi maran yere ka kula لا حول ولا قوة sete ne barkate dan fe la fule ina fo yusuf nyona de هكذا لم يعد لنا ay wa أي sisa فضل على anga fisa mandi afo site e kan tuguni koy لأن ما اتفقنا عليه sabula anya wari minti wari sigira ma flani anga fisa mandi fo ite kan tuguni as abe sigira fo ma bwala dibnu sabai maliki yibulo go wari bela أنكر الجميل. ay wa ne te fitiri wale أسألك الإحسان bina بما yiku mene nyuma yaye mi kafsa ni sannu wari en fana bino nyuma yaki ye
ما أسعدني بهذه ne ni so jara ni bonya fen nyuma ni jara nye de kali mama فليستحم يزرسي Yusuf ka ko aka fini nyuma do e ka soro kana nae awo nyame ko Yusuf ka ko ka fini nyuma do kana Yusuf akomande kali mama no ye zule khala boto bay e ma dem sene Yusuf ani atoti kele ateso nga birika ne bonya ko so لا بأس في ذلك basi ko ni to la سيتعلم شيئا فشيئا abina kala doni أظنه يتعمد na kila abada baka ma de ko ki banki birinere ايوه أريد أن أسترجع يوسف. ay Yusuf segama أعيدوه إلي الآن. ay Yusuf segima 600 دعوه إلي الآن. Yusuf ba Yusuf de fe ay Yusuf segima 600 لا أريد أن أبيع يوسف. ntete ka Yusuf fere play nta fere le mabo ay nga fere boloto nte Yusuf segama nta fere aya segima ay Yusuf segima ay mun be ka kende ne somaw mun be ka kende أعيدوا إلينا يوسف. ay Yusuf segama كان الحظ خليفكما aw ga tiga jarawo وجود يوسف ni Yusuf kuma dillike sang ba saraw be kasula de لا أريد رؤيتكما ntebe ka we yan tuguni ay yamla توقف عن ذلك wa antu nyini abada fa Yusuf saraw bina yi antu farala وارحل ta de ولا ترمي تا. نفسك في التهلكة kan yela kun do halakila de ta de no te Yusuf saraw tuguni ninde Allah ta'ala kallan yini Malik ibn Zar alika nga Yusuf de la seni yoro la Yusuf sera ka ba alita banala ni Allah ta'ala kalla bende Allah ta'ala de bese fembe la gilena puti vara na furu muso naluma te ina fo an yona naluma no be seka ni jama kisa imbla ina fo Yusuf ko ni لقد خسرنا يا ambonena ko ambonena ay ede bonena أنعم الله عليك ne bonene ne ko ne no soro بأكبر ربح في حياتك ne ka nyene ma no la bilibile ne soro no soro tugodi no jima soro يوسف من غير أن تحوز على شيء Yusuf bla ka soro fo ma fo soro خسرت يوسف فكان ngani Yusuf bla na ko rasta wi ودافع لأعرف إلها ne ka Yusuf ka ala don أقرب إليه وأعبده ka Allah ta'ala kilen pe bato Yusuf وعزمت على أن أنبت wan jora kan be bolu bela gilen bla ولقد تعلمت أيضا من مولاي wa ne ma ke Yusuf ay wa Allah ta'ala kilen banci anyo kana Yusuf bolo awo وحق الله nyen ka Allah ta'ala ka hakala ne de bonena ni ko ina صحيح أنني بعت نبيا ne nabi juma ne fere ko ne nabi juma ne fere حق نادما nga muna nimsini na kan nimsan nan shibe فأعود إلى ديار أهلي ne be se ka tanga so أشتغل بدعوتي ne se gara be tanga mo wele ka ta Allah ta'ala kilen banci ala ne be ta wore ke be ta mo wele ka ta Allah ta'ala kilen banci ala an bal ma falih ali mana ke dawa ke lai ali man yara na tara be ta ka mo wele ka ta tauhid fuye Allah ta'ala kilen banci ala falih أما أنا فلن أغادر المدينة ما دام ne te يوسف boddu ina madama ni Yusuf beya لنعود الآن إلى الخان. angata nga pitikula ne be to ya ne te yambla tuguni ha abe ka labe fama musoro aka jom so ka cha aka jom ka cha Zulaikha aywa Yusuf kora fidi kura dona kana kali mama andana ni Yusuf ye Zulaikha Yusuf ni nya daraka idus kunte sekato a cugayala Allah ta'ala ka kabako do يخيل إلي أن الآلهة abe ngono ka fo anga ala uye chenya fini de ta ka do ikana Yusuf anga ala uye chenya fini de ta ka do ila تدعو لي هونيفر ay honifer wele anga sanga so ko nyina bola honifer aya wele kana to ata honifer ka wele kana sanga so ko nyina bobaga kalimama لقد وجدت هذا تحت ثيابي ne ni soro aka finu koro ko matigi muso abalma munu ya fere de ni yo fere 7 de هذا الصك الذي بيع بموجبه afere la yusartif afere la nimiye شمعون dore be ko shamuun ulde ya fere shamuun يجب أن يكون هذا في خزانة ni kan ke an ga sanga so fe mara yorola ni manga to e bolo awo akadi tugum na be kete on kontigi muso akadi tugum na be kete honi fer anana
نعم مولاتي. ماتي بسون نانا يوزرسيف سيكون في يوزرسيف أمباك الفايما أريده أن يتأدب بفه كأحسن ما يكون. أكل لا بيا سر لا بيا نيمانا آداب الإقامة في القصر يان سيجي لا دو يكا كلام ولا أني ما باو كوم من الجو يكا كلام ولا لا ريب عندي أن كبير خدام نبادو كافو أونغا كوني نبابا نو صعوبة في أداء ite gɛlɛya sɔrɔ fiyewu nin ko la ka yusufu k'a kalan k'a labɛn sangaso laadaw ani maabaw ka bonya cogoya awɔ kali mama i gɛrɛ هل تظنين yala e ɲɛna أمامك a ye majigi min kɛ ne ye sisan yala bonya de don wa لا يرجى من ولد ee رعاية den min ka baara foyi t'a la misi ni bagɛn o kɔni ma bɛ ko dɔn o la سيدتي إن كان قد Mati muso. كان بدافع من الحب a ye b'a ɲininkali kɛ n'a y'a sɔrɔ a y'a biri e ye bonya de kosɔn روعة وجمالا i m'a y'a cɛ ka ɲi cogo min na ألا تمتدحه ne kɔni hakili la i kana to k'a tanu koyi n'i tora k'a tanu a yɛrɛ ɲɛna a kana n'a marasa k'a yada dɛ kali mama ale kɔni da dɔlen b'o de la ko foyi se ko ba gɛnnaw ni misi gɛnnaw don ale kɔni bɛ k'o kuma dɔrɔn de fɔ kali mama yusufu juguya de b'ale kɔnɔ هذه الحجرة التي أريتك ne ye so min yir'i la لا ينزل فيها maa si tɛ se yen fo n'a kɛra maa kɛrɛnkɛrɛnlenw fana la maa kɛrɛnkɛrɛnlenw بوتيفار awɔ putivar ka dunanw la كي تبلغ mun هذه kɔtɔ i ka se ka se o so in na من اجتياز هذه f'i ka tɛmɛ nin da wolonwula nin da wolonwula f'i ka tɛmɛ o de kan الأبواب wa nin da kelen o kelen متى أحكي sɔgɔlaba de b'a da la n'a sɔgɔra maa si tɛ se ka don wa i tɛ se ka bɔ tuguni nin da wolonwula la مفاتيح هذه a bɛɛ lajɛlen kɔnɛgɛ a n'a tile مولات زليخة o bɛ Zulaiha dɔrɔn de bolo ale kelen pe a tɛ maa wɛrɛ bolo n'ale tɛ وها هي الإطلالة nin fana ye fiɲɛ sama yɔrɔ dɔ ye ayiwa sangaso kɔnɔ yan يسعك أن ترى k'i to yan i bɛ se ka yeli kɛ nɔgɔya la n'ilu bɛ boli sira min fɛ i bɛ se k'a ye k'i to yan ناحية في الغرب awɔ yefɛla fana o ye tilebiyanfa ye o ye suw ka yɔrɔ ye yen de ye kaburudon ye suw bɛ don yɔrɔ min na n'an ka taa Honifɛr a bɛna sangaso yɔrɔw yira Yusufu la Honifɛr a nisɔndiyara ni Yusufu ye Yusufu ko a y'a minɛ ni hɛrɛ ye Honifɛr a ye Yusufu kanu i n'a fɔ kali mama ale y'a juguya palɛ cogoyaw baara minnu bɛ yen lahalaya minnu bɛ yen a bɛna o yira Yusufu la هذه هي الحجرة الخاصة بمولات زليخة Zulaiha ka so de ye yan ye إنها مخترة ayiwa a marasalen don wa a ka bɔ a yɛrɛ bolo a bɔra maabaw de la حذرك i yɛrɛ kɔlɔsi a la koyi kan'a ka yamaruya kuta dɛ هل نذهب؟ an ka taa Zulaiha ka so de ye nin ye k'a ka kɔlɔsi a la maa marasalen don maa yadalen don Zulaiha kɔni sabula a bɔra maabaw de la maabaw bɔnsɔn don هذه هي حجرة الراحة والمكتبة الخاصة. nin de ye lafiya yɔrɔ ye Putivar ka lafiya yɔrɔ a n'a ka bibliotɛki de ye yan ye بوتيفار هو Putivar الثاني ale de ye cɛ filanan ye Misira ɲɛmɔgɔbaw la ale de ma filanan ye عليك أن تتعلم o de kosɔn i kan k'a dɔn كيف i b'i majigi a ye cogo min na ani maabaw ye ka se ka bonya ɲɛsin u ma kɔni i kan k'o kalan k'o dɔn وهذا هو سوف nin ye Sufar ye وقارئ ale ye ayiwa bibliotɛki kɔlɔsiba ye ale de ye kalankɛla ale de bɛ kalan kɛ Putivar ye an ka taa ni bibliotɛki ye Sufar ale fana ye Yusufu ye Yusuf n'i y'a ye i dusukun tɛ se ka to a cogoya la في هذا المكان nin yɔrɔ in na أول الحاكم بوتيفار Putivar سيد ani Zulaiha u b'u ka dumuni kɛ yan de yan de b'u ka dumuni kɛ yɔrɔ ye Putivar ani Zulaiha ka dumuni kɛ yɔrɔ de ye yan ye nin ye faama dumuni yɔrɔ ye Honifɛr a bɛ ka yɔrɔ yira Yusufu la Malik ibn Zar يتوجب علي أن أنقذ fo n ka Yusufu kisi لا بد لي من حيلة fo n ka fɛɛrɛ sɔrɔ أسيرا مقيدا Yusufu o tuma e yɛrɛ ko i y'a feere kɛ n'i b'a fɔ k'i b'a kisi على أي حال cogo bɛɛ lajɛlen na ale kɔni ye jɔn de ye o yɔrɔ لكنني لم أرى عليه أمر nka ne ma jɔnya taamasiyɛn fosi y'a kan ye k'a to nin sangasoba in na n'a bɛ mɔgɔ jatigɛ n'i ye kɔnɔ bila ɲaga cɛ ɲuman la لا يكون hali o n'a ta bɛ yen n ko kɔnɔ kɔni sirilen de don n'i y'a bila ɲaga hali ni ɲaga cɛ ka jugu سوف a cɛ ka ɲi o b'a sɔrɔ ne bɛna to yan ne tɛ yan bila koyi إلا ويوسف ne tɛ bɔ yan fiyewu fo n ka Yusufu sɔrɔ ka taa di a fa ma رأيت بنفسك e y'a ye حب عزيز مصر وزوجة ayiwa Putivar n'a muso u y'a kanu cogo min na e y'o ye nka olu ka kanu tɛ Yakuba ka kanu bɔ dɛ لا ريب عندي siga si t'a la k'a fɔ nabi ɲuman Yakuba a den fara ɲɔgɔnya tasuma de bɛ k'a jeni nin waati in na إن مجيئه إلى Yusufu m'a fɔ k'a nana yan o kɛra Alahu Taala ka labɛn de ye wa في آخر رحلة تجارية awɔ a y'o de fɔ ne ye o أسرع في بيع a السلع y'aw tɛ aw ka fɛnw feere راجعين إلى aw ka segin ka taa koyi ne bɛ to yan ne tɛ yan bila
qitmir min bolo kenera cɛkɔrɔba banabaatɔ min kɛnɛyara awa de y'o ka sɛrɛ mɔgɔ tɔw ye ne fali ye ale kɛra dawa kɛra ye a bɛ taa mɔgɔw wele ka taa Alahu Taala kelen pe ma Yusufu sababuya la bɛɛ ni yɔrɔ sɔrɔ qitmir limaniyara a bana boli la fali fana a bana boli la cɛkɔrɔba in fana bana boli la u bɛɛ limaniya sɔrɔ Yusufu sababuya la nka Malik ibn Zar a ye wari lasegi Yusufu tilara la ni Alahu Taala ka laɲini de ye wa a filɛ k'a fɔ k'a bɛ to yan k'ale tɛ taa tuguni a tɛ taa tuguni koyi sabula n'a taara a bɛna taa fɔ Yakuba ye Alahu Taala dun t'a fɛ Yakuba ka bɔ a kalama sisan o tuma na sababuyaw bɛ dilan Malik ibn Zar a tɛ se ka bɔ yan bilen koyi Malik ibn Zar bɛ to Misira mun kɔsɔn a kana taa ɲɛfɔ ayiwa nin ye jɔnw kaso ye jɔnw kaso sangaso jɔnw هذا مكان إقامة العبيد. nin ye jɔnw ka sigiyɔrɔ de ye koyi ani jɔnmusow bɛ yan de koyi nin ye jɔnw ka yɔrɔ ye u ka jɔnw Allah السيد هونيفر nana dɛ Honifer nana dɛ Honifer na هؤلاء العمال nin jɔn ninnu bɛɛ lajɛlen إلى قصر الحاكم u bɛ baara kɛ sangaso ka palais kɔnɔ متعددة التابعة yɔrɔw la n'o ka ca n'o bɛ palais in kɔnɔna na حقول القطن ayiwa ani kɔɔri foro fana u bɛ baara kɛ o la ani sɛnɛkɛ foro la fana u bɛ baara kɛ o la معظم العمال من جاءوا من بيع. النساء موجودون الآن في ayiwa مواقع عمل. baarakɛla ninnu caman jango musow u b'u ka baarakɛyɔrɔ la sa u bɛ tɛ yan عائلة من العاملين ayiwa denbaya o denbaya kabini baarakɛlaw la u bɛ sokuru kelen kelen kɔnɔ لماذا هؤلاء mun de kosɔn ninnu ye bololangolow ye nin cogoya la يرأف mun الحاكم kosɔn faama tɛ hinɛ u la ka makari u la انتظر حتى ayi ترى i makɔnɔni kɛ fɔlɔ fo minnu bɛ taa baara kɛ forow la i ka olu ye fɔlɔ مدينة طيبة ayiwa tiba foro kɔnɔna na i bɛna dɔn o la k'a fɔ anw bɛ ka ko bɛɛ kɛ sabula anw bɛ ka so di ninnu ma ka tila ka dumuni fana d'u ma نعتني بالنساء wa denmisɛnninw fana ani musow an bɛ k'an mago dɔw la هم تشاء ne bɛ se ka na b'u ye waati mana n ja wa awɔ ولكن basi t'o la nka ne hakili la n'i bɛ fɛ ka na b'u ye fɔlɔ i k'a fɔ Putifari ye wala i k'a fɔ Zulekha ye fɔlɔ sɔnni i ka na b'u ye nin ye jɔnw de ye العديد ninnu المكلفين ye jɔnw de ye minnu bɛ bugusow ta ka yaala n'a ye Zulekha bɛ sigi buguso min na n'u bɛ yaala n'a ye dɛ a tabaga de ye ninnu ye an ka taa Yusuf a ye jɔnw ka yɔrɔ ye o hinɛ y'a minɛ ayiwa denmisɛnnin ni denmisɛnnin y'a denmisɛnnin ɲɔgɔn ye a bɛ nisɔndiya ninnu bɛ ka nisɔndiya sabula Yusuf ye denmisɛnnin de ye nka denmisɛnnin min don denmisɛnnin makɔrɔba don Alahu Taala ye dɔnniya d'a ma denmisɛnninya la k'a kanda denmisɛnninya la denmisɛnnin don nka a ka ko ye makɔrɔba ko ye Yusuf alayhi salam nin ye sɛbɛnfura bardi bɛ dilan yɔrɔ min na sɛbɛnfura de bɛ dilan ta هنا تتم دباغة ورق البحث ayiwa bardi sɛbɛn a bɛ dugi nin yɔrɔ de la فليحيى عالي المقام هنا. a jɔyɔrɔbatigi Honifer ka balo dɛ awɔ البردي ayiwa bardi filɛ nin ye ورق o نتخذه ye sɛbɛnfura ye an bɛ sɛbɛnni kɛ min kan nka anw ta ye fɛn ɲɛnamaw bolo an bɛ sɛbɛnni k'o de kan nka bardi de ka ɲi koyi o de ka fisa ayiwa nin y'o ka sɛbɛn dilan de الكتابة e bɛ se sɛbɛnni na الذي خلقني masa min ye ne da a ye n dɔnniya n ka se ka sɛbɛnni kɛ nin bolo ye هذا جيد nin ye ko ɲuman ye ما أسعد السيد an kuntigi a bɛ nisɔndiya k'a ye jɔn sɔrɔ jɔn min bɛ se sɛbɛnni na n'o bɛ se kalan na أنت قلت e ko من علمك ko jɔn de y'i kalan sɛbɛnni na الذي هو أولى من min نفسي ta ye ne ye ka tɛmɛ n yɛrɛ kan إنه عارف بجميع wa a bɛ se kan bɛɛ lajɛlen na a t'a faamu o ye Alahu Taala de ye a t'a faamu baasi t'a la baasi t'a la an ka taa min ta ye ne ye ka tɛmɛ n yɛrɛ kan o ye Alahu Taala de ye nka Honifer a t'o faamu misirakaw o ye boli de bato tawhidu kuma Alahu Taala kilibanciya kuma o t'o dɔn sisan nin ye gese dalaw كان يحاك الكتان ayiwa fini bɛ dilan yan de gesew fana bɛ da yan de والكتان من wa gese ya التي نلف o ye finiw de fini min ayiwa n'an b'a kɛ ka sangaso labɛn walima an b'a dɔn an yɛrɛ la رفيع المحاكم ayiwa ala ɲuman ɲuman ويشتهر أتنا. بالكتان السلطاني o bɛ kɛ ayiwa fini fama fini ye هذا المعمل لا ni يحوز baarakɛyɔrɔ filɛ nin ye غير المقيمين ayiwa fini min bɛ dilan yan yankaw a bɛ don olu dɔrɔn de la يحرص العاملون هنا o على tuma na yan بأجمل الأقمشة o tuma na finiw la ɲuman u b'u jija k'o de dilan nin yɔrɔ la yan finiw la ɲuman من سلالة الأشراف sabula fɛn min ye Zulekha fana ale bɔra maabaw de la a ka fini o bɛ dilan yɔrɔ min na o de ye yan ye Zulekha ayiwa ni gese dɔrɔn de bɛ gese ɲuman dilan ye sabula a bɔra maabaw de la a bɔra faamaw bɔnsɔn de la ayiwa nin fana ye bɔgɔni dilannaw ye nin ye bɔgɔni dilannaw ye nin fana ye bɔgɔni dilannaw ye
ayiwa bɛɛ bɛ ka bɔ ka Yusuf filɛ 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 مصنع أواني الفخار ayiwa bɔgɔni dilanyɔrɔ de yan ye honi fɛr i bisimila honi fɛr عربة مرت wotoro dɔw tɛmɛna tiyo dɔw la ye n'o ye ji tɛmɛ tiyo ye a y'a kari عليك أن تستنبط o tuma a t'a falen tiyo wɛrɛ la yala nin tiyo in ka ɲi wa awa nin ka ɲi nin ka ɲi nin ka ɲi awa nin ka ɲi nin ka ɲi o tuma n bɛna dilan sisan sisan n bɛna taa baara kɛ sisan sisan awa o ka ɲi ayiwa nin ye balo marayɔrɔ ye balo ɲɔw ani sogow ani fɛnw marayɔrɔ o fana ye yan ye nin bɛɛ de bɛ palais kɔnɔna na honi fɛr a bɛ ka yira Yusuf la هذا مخزن مؤونة القصر nin y'an ka sangaso balo marayɔrɔ ye في هذا المكان nin yɔrɔ de la جميع الحبوب ayiwa fɛnkisɛw bɛɛ lajɛlen ani balo fɛnw a bɛɛ lajɛlen bɛ bila yan ani tobiliki fɛnw ayiwa a ɲɛ ni Yusuf ye dɔrɔn i bɛ bɔ i cogo la ayiwa a ye dumuni a bɔnna duguma a mawuna mun de y'i sugu la a lajɛ a lajɛ i ka fɛn lajɛ wa a y'a bɔ duguma koyi a tora filɛli la fo ka fɛn bɔ duguma Yusuf n'i y'a ye dɔrɔn i bɛ maw i bɛ bɔ i cogo la احرص جيدا Yusuf على أن لا تتكلم أو i jija i kana kuma fosi fɔ إذا نبيت أو fo n'i welela walama n'i ɲiningara dɔrɔn i b'i kɔlɔsi زليخة امرأة Zuleka muso min don a ka bɔ a yɛrɛ bolo dɛ a marasalen don المقيمين في البلاط يسعها tɔw fana bɛ nin cogoya de la عظيمة الرحمة awa hinɛ t'u la dɛ hinɛ t'u la تمهل a ka dɔn dɔɔni هذا هو مطبخ القصر nin de ye tobilikɛyɔrɔ ye وهنا يعدون أصنافا u bɛ dumuni nɔnɔya caman de labɛn nin yɔrɔ la yan dumuni nɔnɔya خدم caman العبيد على jaw ka dumuni bɛ dilan a damana وطعام مباشر والكفر awa ko ɲɛnabɔla ani maabaw ka dumuni bɛ dilan a damana طعام الحاكم nka faama a n'a furumuso ka dumuni يعد o بمعزل bɛ mabɔ nin bɛɛ lajɛlen na o bɛ dilan a damana لماذا يعدون mun de kɔsɔn u bɛ dumuni nɔnɔya caman dilan يسعى الجميع u tɛ se ka bɛɛ la dumuni kelen na wa bɛɛ ka dumuni kɛ dumuni kelen na honi fɛr a bɛ yɛlɛ nin na له من سؤال nin ye ɲininkali kuntan ye dɛ لكن بوتيفار Potifar faama a n'a muso u ni maa tɔw tɛ kelen ye koyi والعبيد والخدم ani jɔn tɔw ni baarakɛla tɔw tɛ kelen ye koyi ayiwa u nana ko firifirinu u bɛ i n'a fɔ firifirinu هذا هو يوزار سيف ne ye Yuzar Sif ye يوزار سيف بدءا من اليوم يوزار سيف على بي مساعدتكم في توزيع a bɛna aw dɛmɛ dumuni tilatilali la إنه ولد متعلم denw don a kaladen don وأن يحصي من wa o tuma na an bɛna wala dɔ d'a ma إليه yɔrɔ o yɔrɔ dumuni min kan ka d'u ma o b'a sɛbɛn k'a d'a ma الواجبات الخاصة بكل قسم fan o fan ليطلعكم dumuni عنه kan ka d'u ma a b'o dɔn a b'a hakɛ dɔn an bɛna a sɛbɛn k'a d'a ma ayiwa i n'a fɔ firifirinu u bɛɛ nana Yusufu de lajɛ ترى مبلغ الشوق i m'a ye i ka du ye cogo min na i k'u ɲɛw lajɛ Yusuf قد اجتمعوا هنا u لأجلك dala jɛra e de kama ko Yusuf u bɛ i ko firifirinu ما الذي جاء بكم إلى هنا؟ mun de nana ye a ye taga وأدوا أعمالكم a ye to ka baara la ayiwa i ko firifirinu cɛw ni musow bɛɛ bɛ da ka firi ka Yusuf lajɛ Yusuf فلنذهب n'i y'a ye i bɛ bɔ i cogo la an ka taa ayiwa n'u fana u bɛ kɛ ayiwa u k'u denw k'a filɛ u b'u k'u denw k'a filɛ honi fɛr a bɛ ka yɔrɔw yira Yusuf la honi fɛr هذا هو معبد القصر nin de ye sangaso bɔtɔkɛyɔrɔ ye يقصده الحاكم أيوة. بوتيفار أيوة. والسيدة زليخة وسائر أهل Potifar ani Zulekha ani maa tɔw fana bɛna bato kɛ yan de u bɛna bato kɛ yan de خصصنا هذا الموضع a ye nin yɔrɔ in kɛrɛnkɛrɛn ka se k'an ka alaw mara yan تعني i bɛ fɛ k'a fɔ de تقول إن آلهتكم aw ka ala يعبدون o mago bɛ yɔrɔ la de في القول nin kɔni ye kuma gansan ye الآلهة في العالم an ka alaw a tɛna se ka to kɛnɛ kan kɔni fiɲɛ ni sanji k'o sɔrɔ kɔni an t'an ka alaw bila kɛnɛ kan ten ayiwa nin fana taronna kun bɛna bin Yusufu ko ye kabako ye Yusufu ko ye kabako ye فليحيى المحترم هوني فالمباشر honi fɛr ma sangaso ko ɲɛnabɔla foli b'i ye القصر في الصباح i delila i bɛ to ka na sɔgɔma de ka na yɔrɔw lajɛ nka bi i bɛ ka na tilegan fɛ dɛ سيف معي كي n na ni Yuzar Sif de ye n bɛna yɔrɔw yɛlɛ Yuzar Sif la أردت أن يتعرف على n أقسام bɛ fɛ a ka sangaso yɔrɔw dɔn fɛn minnu b'a kɔnɔna na k'o dɔn ما الخبر؟ mun de bɛ yan mun de bɛ yan أحدهما سرق ninnu fila dɔ la kelen ye sanu suɲɛ إنهما من حراس القصر an ka kɔlɔsilikɛlaw don nka dɔ ye suɲɛli kɛ لكنهما يأبيان الاعتراف o bɛ ka tiɲɛ o bɛ k'u ban ka tiɲɛ fɔ o bɛ ka tuguma si ɲɔgɔn o bɛ ka ɲɔgɔn u bolo si ɲɔgɔn ma n y'a dɔn فلنغادر المكان o t'an ka bɔ nin yɔrɔ in na ninnu dɔ la kelen ye suɲɛli kɛ سارق بيت fɛn de ye son ye de nin fila la dɛ ne hakili la maa fasalen min fasalen don dɛ i b'a sɔrɔ o de ye son ye min fasalen don
أرى أن يتدليا من حبل ne ka kila mi ay ta juru choronto u fla bela jilen kana o ka ke wala ndai ma to ye أن تشنقهما معا u fla be cho juru choronto bela iku be fa ne ma position ne ma position wallahi ne ma position ne fa ma position ni ma ngai kila ta fu me adna fu me ni ma ngai kila antina fu me ay makum do e shuen ke nununa سيدي هونيفر honifer men kadi anga alawla ne ma kudu ke koy ne ma no bin nyangata ne ma fenge koy نوبة حراستي wa shuen be ko dom na ne ka turu kun tafio ne ka turu kun tafio لماذا جلبتم ita do mo ko sa na ne ya في نهاية المطاف كوين لبانا. رأيكما هو الله mi zo ya mino don أنصحكما بأن wori ko son be تقرروا ko na ja ka we ay nyefo likere ay nyanya fo ni mo no kan kan dabla ya nyefo no ta labana mina do ne لكنه يقول إنك حضرت في nga موضع ba fo de ko من غير أن يفطن إليك. ay wa aleka yoro la kina na ka sura ma bwa kalama ne في موضع حراسة kunna la yoro la ka sura ma bwa kalama we kalonde abi kalon dawla abi kalon tigawi كنت مجبرا ene jawu ale kundo ماذا عسى ne be mun ne bo sa awla صوت للحظة ne jingona wati dola ne jingona القصر مهجورا في حين o ta sanga so kulangalo kundo wati la ni shuyale be kewa الحارس يكون مستعدا. koloshi kala kan koloshi fembe kama kan la fembe kama so ni kana ما كان يجدر بك أن تنام. iku manga sno ka jingo fio أنت هو المطلوب botmana ede ko jugu kala ede snora موضع حراسة sabula ka koloshi kero isnora yin na ko كلاما بغير شاهد ebe ka kuma do fo seriati bulo botmana ede do لست لصا ngane te zo sa joro batigi ika hinena ne te zo yin te shuyale tisa fen ki yola o أطلق صراحة نفركبتا ne ferkipta ayabla aw kan nim ne ka aflika sola ita ni filika sola ne ferkipta ayabla ne te zo yin sa ku digo men kale anga alawla te zo yin أن أرجوك ارحمني hinena no mashwelike ne mashwelike فلتصب nini fer alaw ka danga boyka alaw ka danga boyka ida tugu sa ida tugu muna ita kinyafo wai ba don ni ma shweni ke sa ni ma shweni ke أستطيع أن أكشف أيهما السارق. ne be se ka sondo yusuf kote zo ne be fe ka don ne be se لا يا بني ay inde ite sola de أؤكد لك ay أني ba fie mbese ولست تريد أن ite تعرف fe ka don mi yeso yen uflala wa بلى awo be fe ka don ولكن كيف عساك أن nga ebna wo don chugori وهو بريء ebo don chugori sa أخذت ذلك عن أبي ne don ya mina fa de la فهو أعلم الناس بفنون القضاء. mun fa de be se kiri la ka teme beka ne a don ya mina fa la be se ka don aywa road amun yusuf ka le be se ka zo yira e dalen be yira la أجل أيها المحترم. awon dalen be yira la ترى ذلك بأم ibna ye inyala ibna ye لا بأس aw ba shitala aywa yusuf ka bi da zo yira yusuf abira zo yira ni fulala abi ku fle ne ni fer kipta ore be kinife أنا أعرف السارق wa ne zo do لذا أنصحه بأن يعتمد ben kon nan jaye aka nyefo aka na kujugu fara ka kujugu kan zo ga yara fo shekila ka yara أساسا لم ai تكن نوبة bo inda bala shuni kera domin na o gute de ka do yefiu e ka tanda bari aba ke de ka do na fiu nin tay de so ye de ba kujugu ke ne ba kujugu ke ne ba fuishu أقدمه لك dalu te de bolo ngane ya abi ka po wa anga sanga so sanu mara yorola ai kujugu kala قلبه والتقر عينه. ma min jele do de bo do o ka lafiya ma min fana izo ye mbo fana do so ne afana bina malo kenaka أطلب إلى المحترم هونيفر هونيفر. بأن يأمر الجلاد يباشر otmana ma fala ya maria نبمة ما أشرت ni ye so yira doro ka kan goshi ko jogori أنا لا أريد سوى ne كشف te do wara nyini fo so yin ka do ne ردمون على أتم roda mun fana la benendo ka tigi fa أعالجه بضربة ni ati yira ba goshi shenkele ka tigi kampa ayira na zo yira na mboti mulo ta ka boisa أيها المحترم ردمون otma roda mun فليركع هذان المتهمان. aywa ni ma jala kile fla yu nyongire ukumbireka yusuf kwa bina zo yira na ye zo yira roda mun boti kan goshi فليعصب الحراس أعينهما. ayu nyasiri نفذا ayu nyasiri kola chiri kalaw ayu nyaw fana siri المناديل. ayna ni fini ngolo aywa ayu nyasiri yusuf kabira zo yira kereka سأمنح السارق فرصة أخيرة so للحياة. mina wati laban dama ka yira yira na yira kun yira be ya fama إذا ما طلبت nga na ma son ka yira yira فسيضرب ni ya do ni yira ruda mun bina kan gosi ka fa sansan zo nga yira yira de aywa هذا هو
هو اللص. زوفلة إكام بامروبو ودوري أبو أيوة بامروبو أي يوسف كافرة يوسف يفرك الله هذا هو اللص. زوفلة أفا زوفلة أي سوف أعترف. بيت نفو أنا سرقت. أو نري شو لك يا فلاري أي فما فلاري أي فما فلاري ظننت أنك سوف تخدعنا وتنجو. أبي أنا كيبانا كيبا كيسيك أحسنت يوزر. يوزر سيف نينا ده وهو من هنا. أيام نكابويا يوسف يفرك كامنة نين فركبتا أميننا على زوي نين فركبتا الله أكبر يوسف يفرك على أمينة الله أكبر أحسنت يا بني. عندنا نينا ده نينا ستفشل في هذا الاختبار. نكو نينا غابي كلا يقولوا كوي بيفو ساكي بركة دا يوسف لا انهض. ولي بيفو يوزر سيف لولاك لكنت ne kunte ne jele ukmuta ne fili kasola an alaw ki kisi لولا رغبتي في إنقاذ. comme ne ko be ki kisi ka bon nyangata la لما سمحت. ne kunte so ni firkipta ka amalo mo chelao ليس بريئا كما يقول. ijele dina fo abi mo nyana chugo mina koy إذا تجرأت على مغادرة موضعه. ika ko siro ni bora ni ko fe tuguni an bi nyangata ni bora ka ko siro la awata mi fo ki baragada حسنا يا بني. ndenge ni nyana koy angata تعال معي. Allahu akbar Yusuf yezo hira ما أفطن aka kegun a hakili kadi أوقع به imai ayabi chugo na ka amena ka jwala وفاطن. hakili kadi wa che kan صدق كيف أنه ne la tika dala chugo na debisani fitini ay fere ke zo ga ni chugala ka zo aba ka mine aywa ne ni ferkipta aywa sisa awu minena honi fer abina tani Yusuf ye zulay khafi لقد توهم أنه يوشك أن تضرب. aywa akera ngena ina fo akande bina goshi akulela قر بجرمه معترف. ayaka juguma yira صرخ akulela ka fo aw kana ne kan goshi جرما ay ne ko jugu ke ne sanu chien mina jonga junubula من يوزرسيف. Yusuf ne fere mi ke ay bela gele kamana gwa لم يخطر على ma shi kunta do ka fo ale nyona demseni فطنا إلى ka hakili bina ja fo ka seni hakela سأجدد شكري لله. mina nga foli barakada fama yi ayini bunya fɛn min dine ma ni bunya fɛn ɲuman ye User Sif a bɛ se sɛbɛnni na من اليوم لن kabini يكون bi أحد أكثر. maa si tɛna dumuni kɛ dumuni min n'o ka ca ni nin yɔrɔ ye تكفل به User Sif قصص الأقصى. min ye dumuni tilali ko ye a n'a sɛbɛnw a bɛna kow ɲɛnabɔ ما أسعد السادة an kuntigi an nisɔndiyara n'a ye jɔ sɔrɔ jɔ min bɛ se sɛbɛn na n'a bɛ se kalan na أي الأماكن اخترت ليكون؟ o tuma e ye yɔrɔ jumɛn de labɛn a kama n'a bɛna taa si yɔrɔ min na لم نقرر. a ye ne ma o kɛrɛnkɛrɛn fɔlɔ a bɛ taa si yɔrɔ min na هذا واضح. o bɛ kɛnɛ kan sa a bɛ taa bila jɔnw ka yɔrɔ la jɔnw ka yɔrɔ a bɛ taa bila yen de ayi a tɛ bila jɔnw ka yɔrɔ la لا، ليس وسط العدل. ayi an tɛ taa bila jɔnw cɛla de يجب أن يبقى هنا. a kan ka to palais kɔnɔ yan de الحجرة التي أريت. ne ye so min yira la a b'a to yen de قل لي يوزرسيف. a fɔ User Sif هل أعجبتك تلك الحجرة؟ o so in diyara i ye wa أشكرك جدا. n b'i fɔ k'i barika da kosɛbɛ سيدة ni kɔni sɔnna kɔni أود أن يكون a ka di ne ye ne ka sɔrɔ jɔnw kɛrɛfɛ de jɔnw kɛrɛfɛ أنا من يقابل ayi أين i sɔrɔ yɔrɔ ne de b'o يكون fɔ ne de b'o sabati i bɛ sɔrɔ mɔgɔ min fɛ ne de b'o fɔ انتبه. i y'a faamuya o tɛ ma o bɛ ne de ma يحضر تواجد عدل nka jɔnw ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ sangaso kɔnɔ yan o balilen don dɛ التي سيثير o bɛna kɛ sababu ye ka hasidiya bila jɔn tɔw la dɛ عندما أبدي أنا ورفقة ne القصر ani faama الجبال، n'an ye min ye putivari ye n'an ye kanu ɲɛsin User Sif ma لا يحق للآخرين a man kan maa tɔw ye o ka fɛn wɛrɛ fɔ dɛ Yusuf k'a bɛ to palais kɔnɔ a tɛ taa jɔnw ka yɔrɔ kɛrɛfɛ fiyewu k'ale mama tun bɛ fɛ u ka taa n'a ye jɔnw ka yɔrɔ de la Zulaykha Yusuf a ka kegun ayiwa an ka taa hɔni fɛr a bɛ ka taa ni Yusuf ye Zulaykha ayiwa User Sif بني n den أنا لم أرزق بولد. ne ma denkɛ sɔrɔ ne ma den sɔrɔ اعتبرني بمثابة. e k'a bila i n'a fɔ ne de y'i fa ye ما واجهت i مشكلة. mana gɛlɛya o gɛlɛya sɔrɔ i ka n'a fɔ ne ye kana siga fiyewu a kɛ i n'a fɔ i fa de ye ne n b'i fɔ k'i barika da hɔni